des élections ale de b'a baaraw kɛ ale de b'a kalata jaabiw bɔ jamana jaabi fɔlɔ minnu bɛ n'o ye résultat provisoire ye ale de b'o bɔ o kɔfɛ ka tila ka min ye jateminɛw kɛ hali kalata mana kɛ cogo cogo ka jaabiw sɛnsɛn ka taa di cour constitutionnelle ma jamana ale bɛ sɔrɔ k'a ka jaabi da a kan o b'a jira k'a fɔ kalata daminɛ fo ka taa fɔ a kuncɛra autorité indépendante de gestion des élections n'u kama EG ale de bɛna ayiwa baara bɛna kalifa ale de la a jarala k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu de bɛna maaw sugandi k'a fɔ aw ka don EG kɔnɔna la jamanaw ko o bɛ maa 15 ɲɔgɔnna de la yɔrɔ falen donna o baaraw fana na a jarala k'a fɔ maa 15 in na maa 8 bɛ yen ayiwa an ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye pouvoir public ye o b'olu sugandi maa 4 bɛ yen ko minnu bɛ yen n'o bɛ bɔ politique maaw la maa 3 bɛ yen ayiwa société civile maaw o bɛ bɔ olu la min ye maa 3 wɛrɛ o bɛ bɔ ayiwa jamanakuntigi fan fɛ maa 1 o bɛ bɔ premier ministre fan fɛ maa 2 o bɛ bɔ min ye CNT ɲɛmaa b'o sugandi maa 1 bɛ yen au conseil des collectivités b'o sugandi maa 1 bɛ yen conseil économique social et culturel o b'o sugandi jamana o b'a jira k'a fɔ baara in a fɛsɛfɛsɛra k'a tɛntɛn ɲɛmɛmisɛnnin na jamana tɛmɛmisɛnnin na walasa ayiwa kungun n'a ɲɛɲɛ k'o bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɔgɔn na baaraw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ u ka sɔrɔ ka segin ka na jamana ka sɔrɔ ka ko in a bɛ ta ka kɛ sariya ye n'u kama loi électorale bolowiliw de nana kɛ kɔfɛ a jala k'a fɔ maa 100 ni maa 15 olu tilala k'u bolowili k'a fɔ k'u sɔnna ni sariya kofɔlen ma maa 3 olu ko k'olu ma sɔn a ma jamana min ye ministre min bɛ yen n'ale de bɛ premier ministre kɛrɛfɛ Fatumata Seku Diko n'ale de ka baaraw yɛrɛ ɲɛsinnen don yɛlɛmanibaw ma an ka jamana kɔnɔna la yan ale kumana a ko a bɛ CNT fo nin baara in na kosɛbɛ sabu ko in bɛɛ lajɛlen kun de ye walasa ayiwa min ye jamana ye jɔsenba min b'a la n'o ye refondation ye u ka se ka sigi sen kan min bɛ tali kɛ a ye foli di CNT maaw ma hali aya ministre min yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ refondation kunna Ikasa Mayiga ale fana ye nin foli kelen ta ka ɲɛsin gouvernement ma min ye Maliki Jaw ye CNT ɲɛmaa yɛrɛ a y'a jira k'a fɔ ko nin ye ayiwa don dɔ kuma ye don dɔ ni don min ni min tɛ bi ye jamana Mali bɛ se k'a kun kɔrɔta ni baara min ye o ye k'a fɔ loi électorale min filɛ n'a talen nin ye a n'a kɛ sababu ye don nataw la jamana min ye sigasigana ye ani ɲɔgɔn sɔsɔ k'o bɔ kalatakow la ko a bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin ko in na sabu bɛɛ de da don ko in na walasa a ka se ka se ayiwa nin yɔrɔ in ma nka fɔɲɔgɔn kun ye yɔrɔnin min ye jamana o de ye ministère de l'administration territoriale n'o y'an ka mara cɛmabɔli ye ale da don ni kalatako la ko kuma ɲɔgɔnyaw fɔɲɔgɔnko tun bɛ o ko la nka jala k'a fɔ ministère de l'administration territoriale jamana ale jɔyɔrɔ fana ye min ye baara in na o dira ale ma bɛɛ y'i ta fan don fasiri filɛ nin jamana an y'a bɔ l'essor ale kɔnɔna la o mana bɔ yen le soir de Bamako ale bi yan a kumana soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Menaka mara kɔnɔna la bi jamana a jarala k'a fɔ Menaka ye dugu ye dugu min bɛ yen n'a jala k'a fɔ Bamanci gɛlɛnbaw jɛkulu belebeleba minnu bɛ yen i n'a fɔ EIG walima GENIM walima ayiwa jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye Yad Agali ka jɛkulubaw ye Bamanci jɛkulu don ni olu de senkɔrɔma dondonnen don Daesh fɛ fana ye Bamanci jɛkuluba ye diɲɛ kɔnɔna la minnu bɛ yen n'olu de bɛ Bamanci jɛkulu senkɔrɔma dondo fan bɛɛ lajɛlen fɛ a jala k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye ba dɔ de kɛra Menaka min bɛ tali kɛ commandant de région de Menaka ale ni jɛkulu minnu bɛ yen n'olu y'u bolo nɔ bila bɛnkan sɛbɛn na n'o ye groupes armés signataires ye a jala k'a fɔ u ka ɲɔgɔn ye min kɛra nin ye jamana ko bɛnkan bɔra ɲɔgɔn ye kɔnɔna la bɛnkan in tɛ dɔwɛrɛ ye a jala k'a fɔ ko waati de dira maaw ma bɛ yen ko e bɛ Menaka dugu kɔnɔna la jamana n'a a yira k'a fɔ e tɛ finitigi ye e tɛ armée kɔnɔna la marifa de b'i bolo walima i kɛmɛ k'i yɛrɛ kɛ maa wɛrɛ ye jamana ko waati dira i ma o ye o dɔgɔduma yɛrɛ bin dɛnɛ ye juin kalo tile 20 ko maa bɛ yen ayiwa bi kɔni dira i ma n'a fɔra k'a fɔ e tɛ finitigi ye e tɛ armée ka kulu la jamana k'i ka Menaka dugu ye k'a to yen sabu jateminɛ min kɛra ninnu ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ n'o ye commandant de région Menaka ani maa minnu y'u bolo nɔ bila bɛnkan sɛbɛn in na u ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la bɛnkan min bɔra kɔnɔna la kunnafoni min n'o dira ni maa bɛ se ka kala tu o kan o de ye k'a fɔ Menaka dugu kɔnɔna la bi jamanaw ni jateminɛ kɛ Bamanci jɛkulu de bɛ yen minnu bɛ yen n'u kɛmɛ ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ sigidalamaw ɲɛna u yɛrɛ dama ka kɛlɛ n'o ye EIG ani GENIM ye o kɛmɛ sababu ye dugudenw ta kɛmɛ la kɔlɔlɔ ye
sigi yɛrɛ gɛlɛya an bɛ maaw bolo dɔw yɛrɛ bɛ olu ye Menaka dugu kɔnɔna bila pewu minnu bɛ se ka taa ayiwa yɔrɔw la i n'a fɔ Andirabukan walima a yɔrɔ caman i n'a fɔ lakana bɛ yɔrɔ minnu na limanaw ko dun u tɛ se ka to senna ten dɔ armée de filɛ nin ye limanaw ka wuli k'i jɔ a jɔyɔrɔ la walasa a bɛ fɔ min ma ko montée en puissance ko nin y'a ala misali belebeleba dɔ ye sabu n'a ma ɲɛ ko dugu kelen bɛ yen o kɛn bɛ yɛrɛsagokɛyɔrɔ ye Bamanansiw bolo armée filɛ nin ye k'a jɔ a jɔyɔrɔ la ka kangari da kangari min n'a fɔra k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ yen ko e tɛ finitigi ye ko marifa de yen b'i bolo limanaw ko Menaka dugu kɔnɔna i k'a ye k'a to yen kabi an b'an kumana n'o ye bi ntɛnɛn ye juin kalo tile 20 ye commandant région Menaka a y'a jira k'a fɔ ni maa ma kɔni tɛgɛ tar'o la a bɛ n'a fɔ e bɛ minɛ i n'a fɔ faso jugu de min bɛ da i kan o na da i kan Soir de Bamako de ka kuma dɔ dɛ limanaw aw bonya b'a la o mana bɔ yen Azala Express fasɛrɛdi sɛbɛn a bi yan a kumana limanaw Azala Express y'a jira k'a fɔ ko min y'an ka gafe sɛbɛnna dɔ ye n'o ye Yuba Bacili ye Yuba Bacili ko kalo 3 kɔfɛ a ye gafe dɔ sɛbɛn ko min ma a ye gafe dɔ sɛbɛn Nioro du Sahel dugu de kan o ye ko Nioro du Sahel la ville promise limanaw o ye k'a fɔ Nioro du Sahel ye dugu ye dugu min ni ayiwa barika dugu don sabu ko an ka dɔ fɔw la Nioro du Sahel i mana ale tɔgɔ fɔ Mali kɔnɔna la ayiwa ko kɔrɔba minnu kɛra yen ayiwa Nioro du Sahel tɔgɔ mana fɔ i hakili bɛ jigin olu la min y'a nin sɛbɛnnikɛla in ye gafe sɛbɛnna min filɛ n'a bɛ Mali kokɔrɔw dɔn kosɛbɛ ani hadamadenya yɛrɛ taabolo ayiwa Yuba Bacili k'a filɛ nin ka na nin gafe kura dɔ ye gafe min bɛ yen ni o bɛ tali kɛ ayiwa kurukanfuga ale koba minnu kɛra kɔnɔna la o gafe in yɛrɛ tɔgɔ ye ko les parties prenantes de kurukanfuga limanaw ni gafe min filɛ nin n'a a sɛbɛnna ayiwa yɔrɔ nin waati in na Mali kɔnɔna la yan a bɛ tali kɛ ko minnu bɛ ka kɛ sisan kɛrɛnkɛrɛnnenya furancɛla fanga in kɔnɔna la limanaw ko bɛɛ n'a waati tɛ a jala k'a fɔ kurukanfuga yɔrɔ diɲɛ bɛɛ b'i desi gosi ni kurukanfuga ale ye sariya sunba ye sariya sunba min ni UNESCO sɔnna a ma k'a don a ka dɔfɔw la k'a fɔ ko a ka kɔlɔsi fɛn kana se a ma min ye ɲinan ka siɲɛ fɔlɔ ye ma ka gafe sɛbɛn k'a fɔ gafe min ni a bɛ tali kɛ koba minnu kɛra kurukanfuga ale kɔnɔna la limanaw ka se ka o ɲɛfɔ ayiwa diɲɛma ye a yala k'a fɔ san 30 baara ayiwa o de jaabi filɛ nin ye Yuba Bacili ale fɛ Yuba Bacili min filɛ nin ni Mali yɛrɛ kɔnɔna koba minnu bɛ yen na o y'a hamina ko ye k'o yira ko nin y'a sira dɔ fana ye sabu gafe min filɛ nin na a y'a sɛbɛn san 30 baara a yɛrɛ ka fɔ la kurukanfuga ko a ye sɛbɛnni kɛ ka ɲɛsin a ma sabu n'i ye an ka sigidaw lajɛ Mali yɛrɛ taabolo ani fɔlɔfɔlɔ Manden ani Soso sigira cogo min na limanaw jɛkulu minnu tun bɛ yen sigida minnu tun bɛ Manden kɔnɔna la ani Soso kɔnɔna la limanaw kabi Gana empire ba in o tɛmɛnen kɔfɛ empire belebeleba min dara ka o ye empire du Manden limanaw min bɛ tali kɛ empire du Mali yɔrɔ ale fana tɔgɔ fɔra kosɛbɛ dɔfɔw la walasa an ka se ka taama ni o sariya kɔrɔba in ye n'a ale de taara hadamadenya yɛrɛ hakɛw bɛ se ka lafasa a kɔnɔna la cogo min na yɔrɔ diɲɛma yɛrɛ sɔnn'o ma k'a fɔ ko hadamadenya hakɛ fɔlɔfɔlɔ maaw ka josariyaw ka lafasa ayiwa ko kurukanfuga ale de ye bɛnna u k'a ma ko charte de kurukanfuga ale de bɛnn'a kan yɔrɔ kɛlɛw tɛmɛnen kɔfɛ waati min na Soso ani Manden olu kɛra ɲɔgɔn na kɛlɛcɛw ma bɛn ko la sigafɔ min ni Mandekaw ye o sɔrɔ ayiwa ka bɛn ko la o de kɛra kurukanfuga ale bɛnkan in ye bɛnkan min filɛ nin n'a kɛra sababu ye limanaw bɛnkan se ka na Manden kɔnɔna la ka hakɛ bɛ yen n'o bɛ tali kɛ sigida hakɛ ni hadamadenya hakɛ la limanaw kurukanfuga nin bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna la ayiwa diɲɛma sɔnn'a ma k'a fɔ nin kɛra taabolo ye taabolo min ni ayiwa bunadamadenw bɛɛ lajɛlen bɛ u yɛrɛ y'a kɔnɔna la Yuba Bacili ye sɛbɛnni min kɛ nin ye ko nin bɛ se ka kɛ sababu ye limanaw an ka jamana in an k'an kɔsin an k'an kɔfilɛ ka kurukanfuga sɛbɛnniw lajɛ minnu b'a kɔnɔna la an bɛ an yɛrɛ ka sariya sunba min n'an bɛ fɛ ka yɛlɛmani don a la bi k'an k'a lajɛ an k'an kɔfilɛ kurukanfuga sariyaw la ayiwa ka se ka baara kɛ n'a ye ko don dɔ o n'a kɛ sababu ye walasa ayiwa Mali kununko tun bɛ cogo min na a ka se ka segin ka na bi min ye Yuba Bacili ale min ye sɛbɛnni kɛ yɔrɔ a yɛrɛ ka fɔ la n'i y'a ye ale ye nin sɛbɛnni kɛ maa si ma dɛmɛ ta ka ɲɛsin a ma baara in na nka sɛbɛnni yɛrɛ kanu kama ani jamana kanu kama ani don dɔ bɛ se ka kɛ i ka sɛbɛnni kɛ ka bila sini denmisɛnninw ɲɛ u k'a dɔn k'a fɔ min tɛmɛna an ka jamana in kɔnɔ o de y'ale bila nin baara in na
o de la a ye jamana caman yala i n'a fɔ Burkina Côte d'Ivoire Sénégal Guinée Conakry yɔrɔ minnu bɛ yen ni nin baara in ninnu tɛmɛna yen nɔ a ka sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kɛ gafe min n'a sɛbɛnna fɛlɛfɛlɛ 120 ayiwa n'i y'a lajɛ limanaw sɛbɛnniw camanba de b'a kɔnɔ jɔse n'o ye chapitre ye o bɛ se 10 ɲɔgɔnna ma min bɛ kuma Mande a n'a kɔnɔkow bɛɛ lajɛlen kan kunnafoni filɛ nin ye Azalaï Express o mana bɔ yen le challenger a bɛ yan kumana limanaw kunnafoni damadɔ de bɛ challenger kɔnɔna la kunnafoni misɛnninw don u man jan fɔlɔ ye min ye o ye k'a fɔ Mali premier ministre n'o ye docteur Choguel Kokala Maïga ye limanaw premier ministre k'a ye waleya dɔ kɛ waleya min ni maaw y'o ta k'o kɛ bɔlɔlɔ kuma ye ka kumaw caya dɔw k'a ɲɛna dɔw k'a ma ɲɛ dɔw yɛrɛ ko tɔgɔ ɲiniw don dɔw ko ayiwa k'a ye ayiwa waleya in kɛra yɔrɔ min na k'a ye maaw ka siraw bali ka taama limanaw waleya in ye mun ye premier ministre juin kalo tile 16 a bɛnna alamisa tɛmɛnen de ma waati min na a kun bɛ k'i kunda san jamana kan limanaw ka taa min ye sankɛmɔ ale baaraw olu koromokari sankɛmɔ yɛrɛ ye an ka laadala baara ye Mali kɔnɔna la yan ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen y'a lakodɔn k'a fɔ nin ye fɛn ye fɛn min bɛ yen ni a kɛmɛ ka Mali yɛrɛ sankɔrɔta diɲɛ ɲɛfɛ dugu min filɛ n'o ye san ye Jamil Bitar ale ka dugu don limanaw a jala k'a fɔ san i mana san tɔgɔ fɔ ka ban limanaw maaw b'a dɔn ni sankɛmɔ de san o san ale mɔniba min bɛ kɛ ni maaw bɛ taa jɛgɛminɛ la dɔw yɛrɛ ta tɛ jɛgɛ ye ko ye nka ko in yɛrɛ a bɛ tɔgɔ min di jamana in ma n'a seko n'a dɔnko maaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a yɔrɔ in na ayiwa badenya ni sinjiya la o de ye ko in yɛrɛ y'an ka sababu ye a jala k'a fɔ premier ministre taatɔ o kɛnɛ de kan dɛ ayiwa ko premier ministre y'i jɔ sira de fɛ min bɛ tali kɛ yɔrɔ minnu bɛ yen n'an bɛ tigiw sara n'i bɛ bolimafɛn na u k'a ma ko péage ayiwa premier ministre dɔ y'i jɔ o yɔrɔ la limanaw ka péage k'a fɔ ale tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ k'a ye a péage sara limanaw yɔrɔ bɔlɔlɔ ko tile in na ko ni mana kɛ ka ban maaw b'o ta k'o kɛ koba ye ayiwa a jala k'a fɔ premier ministre a ye nin waleya min kɛ a bɛ n'a fɔ a ye tamasiyɛn de yira walima misali k'o yira jamanadenw na k'a fɔ péage min filɛ nin n'an b'a sara bɛɛ k'a kɛ i taabolo ye a kana kɛ i n'a fɔ maaw bɛ tɛmɛ siraw kan ten i bɛ boli sira min kan nafolo de donna na n'a fɔra i bɛ dɔrɔmɛ 1 dɔrɔmɛ 2 min di n'a bɛ kɛ sababu ye ka sira in dilan premier ministre ye o cikan de di limanaw bamananw ko ten ko ni maa bɛ misali di ɲɛma ale de kan ka misali di premier ministre Choguel Kokala Maïga y'o misali min di dɔw ye kuma in ta limana ka waleya in ta k'a kɛ i n'a fɔ premier ministre yɛrɛ a bɛ yɛrɛ yira de la walima a bɛ ka ko wɛrɛ de boloda k'a sɔrɔ dun premier ministre laɲini 2 de tun b'a bolo baara in na o de ye k'a fɔ péage yɔrɔ kuma bɛɛ bamanciw bɛ taa bin u ka baaraw tiɲɛ u bolo premier ministre jɔ ka ninnu lajɛ u bɛ lahala minnu na ani k'a ka jamanadenya yɛrɛ bɛɛ ni min ka kan ɲɛmaya t'o la kɔmɔgɔya t'o la n'o ye péage sarali ye a y'o baara 2 de kɛ nka maa caman bɛ yen dɔw kɔni ye premier ministre ka baara in ka ko a sira in yɛrɛ ka ye ko ka embouteillage ba de kɛ mobiliw tɛ taa u tɛ segin dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ waleya in a ɲɛna dɔw ko nin kɔni ye taama fu de premier ministre ye min kɛ sabu ko nafolo min donna nin na k'a tun bɛ se ka ko wɛrɛ kɛ bɛɛ ni hakilila tɛ limanaw ale ye challenger kelen ka kuma la Maliki Jaw n'o ye CNT ɲɛmaa ye limanaw colonel Maliki Jaw ko a bɛ n'a fɔ ayiwa waati ka dɔgɔn dɛ colonel Maliki Jaw de y'o yira juma tɛmɛnen juin kalo tile 17 san 2022 waati min na a jala k'a fɔ sariya min bɛ yen n'o taara an ka sariya kalata sariya ko la n'o ye loi électorale ye Maliki Jaw ale de y'i kanto k'a fɔ ko jamana kura min bɛ ka jɔ nin ko waati ka dɔgɔn nka koni dɔ kɛra limanaw CNT kɔnɔna la a ma tɛmɛ maa si kan o ye k'a fɔ waati min na ministre min bɛ yen n'o ye Ibrahim Ikasa Maïga ye a y'a sɔrɔ baaraw yɛrɛ kun cɛra ka ban bɛɛ bɛ ka lajɛ ka i kɔdon Ibrahim Ikasa Maïga ale min ye ministre n'a bɛ refondation kunna ayiwa ale de nana kuma daminɛ ko kuma tɛ ban k'a bɛ don kuma wɛrɛw kɔnɔna la min ye Maliki Jaw ye limanaw a ka sɔrɔ ka kuma tigɛ yɔrɔ ale de ye kumatigi ye o Maliki Jaw ko ale bɛ min fɔ n ka fɔ ministre ye n'o ye Maliki Jaw ye limanaw o de k'a fɔ ko furanjɛra fanga in a t'i n'a fɔ olu nana de k'u bɛna a lajɛ n'u bɛ se walima n'u tɛ se dɛ u nana de ka baara in k'a kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na ko o dun o ni kuma mugu tɛ taa ka sɔrɔ ka kuma minɛ ni ministre la limanaw a ko in a ma tɛmɛ maa si ka waati min na kunnafoni misɛn filanan min bɛ tali kɛ challenger kɔnɔna la o tɛ dɔwɛrɛ ye Mali la yan bi limanaw n'i ye bɔlɔlɔw ne ye réseaux sociaux ye aya ko a bɛ ɲini ka kɛ limanaw a taara k'an bolo da yen
sabu réseaux sociaux kɛmɛ dɔw bolo a damana baara de ye ni jateminɛ kɛ bibi na sifinaka caman de bɛ yen minnu bɛ yen ni u kɛmɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen dabila limanaw ka bɔlɔlɔ kɛ u ka taabolo ye ni dɔw kɛmɛ ka bɔlɔlɔ kɛ magoɲɛ sira ye kunnafoni ani jago siraw a n'a ɲɔgɔnna caman nka dɔw bɛ yen limanaw kɛmɛ ka bɔlɔlɔ de kɛ tajuru sara yɔrɔ ye a jɔrɔla k'a fɔ an ka sifinakaw olu de ka baara bɛnbaa ma dɔw kɛmɛ ka bɔlɔlɔ sira limanaw ka kɛ ni karisa man di ka wuli ka karisa ka dɔgɔyalima sugu bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin a ma walima ka a burujali min yɛrɛ ni ayiwa bɛɛ b'o o ye limanaw yɔrɔ kunnafoni yɛrɛ kunnafonidila min bɛ yen n'ale ma dege kunnafonidi la o ka kunnafoni ɲɔgɔnna o kɔlɔlɔ ka bon kuma tɛ maa min bɛ yen n'ale yɛrɛ t'a ɲɛdɔn fiyewu fo ka bɔlɔlɔ ye dɔrɔn ayiwa n bɛ se ka ɲamarɛlu fɛn fɛn ka di n b'a fɔ limanaw o bɛ t'i sigi bɔlɔlɔ kan limanaw ka kuma fasugu bɛɛ lajɛlen fɔ ayiwa a sera sa jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ tigɛ nin ko in na n'o tɛ an bɛ k'an kunda yɔrɔ dɔ kan a ma nɔgɔn dɛ le challenger ale de ka kuma don o mana bɔ yen le républicain bɛ yan nɔ a kumana limanaw républicain y'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ an ka sigida a bɛ se ka lakana cogo min na min bɛ tali kɛ san o san yɔrɔ jɛrɛ dɔ bɛ to ka kɛ u k'a ma ko quinzaine de l'environnement dɔgɔkun 2 ɲɔgɔnna o de bɛ ta Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen walasa an ka sigida limanaw jamanadenw bɛ se ka u hakili to a la cogo min na o bɛ kɛ ni kunnafonidiw ani ladilikanw ani jɛrɛbaw sigili an ka jamana kɔnɔna la yan ɲinan ta tako 23nan o kɛra Bugunikaw fɛ yen nɔ a jala k'a fɔ quinzaine de l'environnement ɲinan ko hakilila dɔw tara la walasa yɛlɛmani waati yɛlɛma kɔlɔlɔ minnu bɛ yen n'o b'an ka jamana kan olu bɛ se ka kunbɛn cogo min na a jala k'a fɔ quinzaine de l'environnement tako 23nan ayiwa o kɛra Bani Munu cɛ o faaba la Bugunikaw fɛ yen minisiri min bɛ yen n'o bɛ an ka ayiwa sigida lakanani kunna ani ɲɛta badabada Modibo Kone ale tun bɛ kɛnɛ in ka ye ani laadala ɲɛmaw Buguni laadala ɲɛmaw dugutigiw a n'a ɲɔgɔnna caman limanaw ko baara in a donna hakilila min kɔnɔna la o de ye ko waati yɛlɛma kɔlɔlɔ minnu bɛ yen sisan ayiwa olu bɛ se ka furakɛ cogo min na ko dɔgɔkun 2 ɲɔgɔnna ayiwa o de kɛra a baara la a jala k'a fɔ Mali fan caman fɛ baara in sabatira yen nɔ i n'a fɔ Buguni yɛrɛ baara in kɛra yen nɔ de Kita Kucala Mopti Kayi Bamako yan nɔ Kulukoro Segu Sikaso Tombouctou Gao a jala k'a fɔ ani jamana yɛrɛ yɔrɔ caman fɛ o de la mɔgɔ tun bɛ nin yɔrɔ sigida ninnu na limanaw wele dakan de bilala bɛɛ ma bɛɛ ka se ka i ka lahalaw olu yɛlɛma kɛwale jugu bɛ maa o maa bolo ka ɲɛsin an ka sigida in ma limanaw i ka se ka dɔ bɔ a la n'o tɛ sigida min filɛ nin na ale de an ka ɲɛnamaya yɛrɛ taabolo ɲuman ye limanaw n'an ye dankari k'a la a bɛna fɔ an ye dankari kɛ an yɛrɛ ka hadamadenya la o b'a jira k'a fɔ minisiri min bɛ yen n'o bɛ sigida ɲɛtaa kunna Modibo Kone ale ye nin hakilila fɔ a ko quinzaine de l'environnement kun tɛ ko ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn ka duni ni bala ta ayiwa k'an kɔ don o tɛ quinzaine de l'environnement n'i y'a ye a bɛ bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la a kun de ye Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ anw jamanadenw anw de bɛ se ka an ka kɛwalew yɛlɛma walasa min ye an ka sigida ye a bɛ se ka lakana n'i ye sigida kɔni fɔ limanaw i ye jiri ko fɔ i ye dugukolo ko fɔ i ye an yɛrɛ ka sigidaw fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ka ayiwa ɲɛtaga lase an ma limanaw ko baaraw o de kan ka ta an fɛ bi Modibo Kone y'a jira k'a fɔ quinzaine de l'environnement baaraw kɔni kuncɛra hɛrɛ ani baden la Bugunikaw olu kɔni y'u tɛgɛ dayɛlɛ ka baara in kunbɛn hakilila caman de tara a ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buguni yɛrɛ gouverneur foliba de tara ka ɲɛsin ale ma sabu ale ye baara in kunbɛn n'a tɛgɛ dayɛlɛlen ye agence de l'environnement et du développement durable o ɲɛmɔgɔ Alassane Ba olu fana sen yera baara in na u sera ka u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ a jala k'a fɔ limanaw dɔgɔkun 2 min kɛra hakilila caman kɔni dira walasa an ka sigidaw maaw ka se ka u janto a la Musa Samba Jalo ale de ka fasiri nin ye limanaw an ye nin bɔ républicain ale kɔnɔna la o mana bɔ yen Nouvelle Horizon a bɛ yan kuma na limanaw ni mandi dɛ ni kunnafoni mandi sabu ayiwa Mali kɔni an famana ni ɲɔgɔnna kibaraw ma a jala k'a fɔ ko min ye Jalasagu ani Sege limanaw ko Jalasagu ani Sege Baɲangara mara la ayiwa nin ye dugu 2 ye min ni ayiwa Katiba de Masina n'o ye Bamanci jɛkulu min filɛ nin ye Yadi Agal n k'a fɔ Amadu Kufa tɔgɔ la limanaw k'u taara bin nin dugu 2 in kan a jala k'a fɔ Bamanci caman minnu tun bɛ yen k'a daminɛ Sibiri
juin kalo tile 18 ka taa dugu jɛ kunungo kari la limanaw maa caman de kunnafoni di k'a fɔ ko ayiwa Katiba Masina maa minnu bɛ yen n'u ma se ka lakodɔn Amadu Kufa ka maaw don olu de taara bin min ye dugu 2 in kan limanaw u kɔni ɲɛ dara fɛn fɛn kan a kɛra jagokɛlaw mɔgɔw ka butigiw mɔgɔw ka sow ani mɔgɔw ka balo mara yɔrɔ n'o ye jigiɲɛw ye ka ta don a bɛɛ lajɛlen la ani mɔgɔw ka baganw limanaw ka taa n'a bɛɛ lajɛlen ye Nouvelle Horizon ka kuma la a ko dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko maaw ka lahalayaw la dɔw ko maa si ma bɔnɛ ani na nka limanaw kunnafoni wɛrɛw tilala ka na bɔ k'a fɔ ko ayiwa Jalasagu ko ni ma to yen ko nka min bɛ tali kɛ sibiri ka dugu jɛ kari la ka dugu jɛ kari tɛmɛnen na limanaw kunnafoni wɛrɛw tilala ka bɔ ka bin k'a fɔ min ye nin ma kofɔlen minnu filɛ n'o ye Bamaci u tun bɛ moto caman de sanfɛ a na kɛ u binnen dugu in kan u kɛlen kɔ ka maaw bɔnɛ u kɛlen ka yɔrɔw tiɲɛ ko nka maaw tilala ka taa bɔ maa caman de fure kan tuguni sabu kunnafoni fɔlɔ minnu kun dira a kun yira k'a fɔ maa ma bɔnɛ ani na nka limanaw a yira k'a fɔ tuguni Jalasagu min filɛ u taalen kɔ u ye maa dɔw ye marifakisɛ bɛ olu kunkolo la dɔw yɛrɛ bɛ u kɛlen don ka olu bugɔ ni busanw ye limanaw fo ka busan nɔ to olu la olu yɛrɛ dɔw ni tora la limanaw ko n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ayiwa maa 40 ma minnu bɛ n'olu fure yera yɔrɔ in na nka Nouvelle Horizon k'ale bɛ fasiri kɛ waati min na o y'a sɔrɔ u bɔlen Jalasagu Bamacima ninnu u y'u kun da Sege ale dugu fana kan ko o y'a sɔrɔ donsow fana kɛmɛ ka labɛn sabati ka Bamaci ninnu kunbɛn kunnafoni filɛ nin limanaw an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ Bamantɔw la Nouvelle Horizon an b'a kuncɛ ni min ye teliya la limanaw o ye l'indépendant ye limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko nin ye yefege den dɔ ye ayiwa ale kɔni Ala de farala ale kan ale sera ka bɔ kojugu tigilama dɔw bolo ayiwa nin kɛra araba tɛmɛnen juin kalo tile 15 nɛgɛ kanɲɛ 15 waati la ko sifinnaka 3 min ye yefege den fitinin dɔ ye o tun b'u bolo a na kɛ an ka finitigiw olu sera ka tɛgɛ kɛ maa kofɔlen ninnu na a kɛra zantigila o sugu de la siraba min n'u kama ko RN6 kunnafoni minnu bɔra ka bin olu y'a jira k'a fɔ ayiwa ko u jɔra zantigila sugu de la n'o ye Segu sira in ye o y'a sɔrɔ u ni denmisɛnnin fitinin n'o ye ayiwa yefege dennin ye o bɛ k'u kunda u bɛ dugu taga de la a na kɛ kunnafoni dɔ de dira waleya dɔ de kɛra min kɛra sababu ye ka zantigilakaw k'olu bɔ ko in kalama olu fana ka sɔrɔ ka finitigiw olu kunnafoni limanaw kunnafoni de cari la ten fo ka taa se ayiwa gendarmerie min filɛ nin a yɔrɔ kofɔlen na n'o ye zantigila fanfɛla ye o ka sɔrɔ ka maa kofɔlen n'o ye sifinnaka 3 in ye n'o ye Kantigi dɔw kama ko Baba Jara ani Burama dɔw ani Lasina ni maa 3 in bɛɛ lajɛlen bɛ Jalakɔrɔji de ani Koɲumani Jalakɔrɔji Koɲumani limanaw n'i ye jateminɛ kɛ association dɔ bɛ yen min ko a ma ko association Espoir pour les albinos ale ka sɔrɔ ka kunnafoni di k'a fɔ an bɛ don min na ko bi Fatu Ture a n'a ka maaw tiɲɛ yɛrɛ la ko nin waleya min kɛlen filɛ nin olu ka sɔrɔ ka kunnafoni di k'a fɔ ko ayiwa denmisɛnnin fitinin dɔ bɛ yen ale tununa a bɛ waati jan bɔ ko a bɛ ayiwa nin maa kofɔlen ninnu bolo limanaw kunnafoni min n'a cari la dɛ o kɛra sababu ye gendarmew ka sɔrɔ ka tɛgɛ kɛ maa 3 in na ka se ka denmisɛnnin fitinin n'o ye yefege dennin ye k'a minɛ ka bɔ u bolo limanaw jɔn de tun b'a dɔn ninnu bɛ taa min kɛ nin yefege dennin na ka ni maa min b'an ka jamana dɔn limanaw ni jamana min filɛ n'a fɔra k'a fɔ yefegew maaw bɛ tantɛmɛ wale caman de ta ka ɲɛsin u ma nka a ko kɔni kɛra Ala faranga ye o bari ale ka fasiri don limanaw an y'a bɔ l'indépendant kɔnɔ a bɛ dan sigi kɛ kunnafoni sɛbɛnw na an sera ka min sɔrɔ ka di aw ma ka bɛn ni waati ye o tuma an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn an b'a fɔ k'an bɛn sini ni Ala sɔnna